Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mbalma abonné bɛɛ lajɛlen mb'a fo dakuruɲɛ kelen ko k'aw salamu alaikum ni wagati na kabini aw sigiyɔrɔ la. Aw balimancɛ, aw kɔrɔkɛ, aw dɔgɔcɛ, aw dencɛ, dɔw facɛ, dɔw ka kalanden, dɔw ka kalanfa. Alors n'o ye ne maître Badara Ali Badini di sabali kan inshallah. Sɔgɔma in na n bɛ bɔ ka aw fo vraiment dante foli min na k'aw ni ce aw ni tuma bɛɛ inshallah ta'ala. Alors ne tun ye nin video bila tradi français la, bon n ma se ka tila ka temps sɔrɔ tugun ka sɔgɔ ka na n'a ye bamanankan na, mais o t'a yira k'a fɔ ko n ɲinɛna aw kɔ. O de y'a to sɔgɔma in na n ko n bɛ n jilaja cogo bɛɛ lajɛlen na ni ka bɔ n'a traduire ye bamanankan na. Ka sabu kɛ mun ye, an ka réseau de tɛ sɔnna kabini wagati jan, réseau murutilen de don pewu. Aujourd'hui j'ai décidé comme y'a ye réseau ka fisa dɔɔni, n ko n bɛ bɔ n'a video ye ka tradi bamanankan na walasa minnu tɛ français kan mɛn u ka se k'a sɔrɔ bamanankan na inshallah ta'ala. Nin ye ya Allahu de ye, i n'a fɔ a b'a dɔn cogo min na, Ala dugulen tɔgɔ dɔ wɛrɛ tɛ min kɔfɛ o de ye Allahu ye. Mais a bɛ jigin caman hakili la ko Ala dugulen tɔgɔ yɛrɛ bɛ yen, Ala tɔgɔ kankarankan bɛ yen min ka bon ka tɛmɛ Allahu kan. Ayi, o tɛ yen o tɛ yen. N'a tɛmɛna Allahu kan banna, bɛɛ Ala de y'a bɛɛ wolo. Komi Ala yɛrɛ b'a dɔn ale mako bɛ tɔgɔ min na ka tɛmɛ a tɔgɔ tɔ bɛɛ lajɛlen kan, o ye Allahu ye. Ala yɛrɛ de y'anw dan, a b'an dɔn ka tɛmɛ an yɛrɛ kun kan. Ala y'a kɛ mɔgɔ ɲuman b'a fɔ Allah, mɔgɔ jugu b'a fɔ Allah, jotigi ko Allah, silamɛw ko Allah, maa bɛɛ lajɛlen, hali sunguruba k'a to a ka sungurubaya yɔrɔ la a b'a fɔ ko Allah. I m'a ye, i bɛ nson minɛ, i bɛ nfana minɛ, fana b'a fɔ ko Allah. I bɛ maa sugu o sugu ko Allah. Tellement Ala tɔgɔ yɛrɛ fɔra, Allahu min ye Ala dugulen tɔgɔ ye, a fɔ ko jugu fɔra ka bɔ an da kɔnɔ, a cayala an da la mɛnɛ, an yɛrɛ m'a ye k'o de ye fɛnba ye ka sɔrɔ Allahu yɛrɛ de ye, Allah yɛrɛ de ye Allahu ye, foyi tɛ yen min kɔ Ala tɔgɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na, Allahu de don. Gundo dɔ de don, kabako de b'a kɔnɔ. Dɔnnikɛlaw u bɛ n ka chaîne kan u b'a mɛn, u b'a dɔn n bɛ ka min fɔ ni tiɲɛ b'a la u y'a dɔn. O kosɔn bi an bɛna bɔ ni Allahu ka kunu faya kunu dɔ ye. I bɛ se ka baara su in na yanni sini tile bɛ bɛn a hijabu bɛ na. N'a ye tile 2 sɔrɔ ka se tile 3 ma kana siga dɛ. Ni sirijugu dɔ tɛ yɛrɛ i bɛ taa sɔrɔ ko dɔ kɔni bɛ yen i ni Ala cɛ min man di Ala ye, i n'a fɔ jurumu kakaraw o n'a ɲɔgɔnnaw. Mais a mana kɛ cogo o cogo a tɛ tile 4 kɔni dafa f'a ka jaabi. Hali kɛra jurumuntɔ ye, Ala bɛ hinɛ o kunko kelen na. Kullu haja, kullu niyya. Laɲini o laɲini bi i ma, e ka nin kɛ ban ye. Alors yanni an bɛ don a kumaw détaillé ra, n bɛna kɔn ka mun fɔ a ye, an b'an ka degenankɔrɔ lamaga, n'o ye a kana ɲinɛ ka abonné an ka chaîne sanfɛ. A kana to ka yɛlɛ video ninnu ta ten dɔrɔn ka taa aw mako dilan n'a ye, ka ɲinɛ ko a balima wɛrɛw bɛ yen ni ka video ninnu partager walasa olu ka se k'a sɔrɔ k'u yɛrɛ nafa n'a ye. A kana ɲinɛ, n'a abonné na chaîne sanfɛ a kana ɲinɛ dɛ, a ye notification like pour que wagati wɛrɛw la n'an ye video bila, hali n'aw connecté dɛ, n'a connectera tuma o tuma an ka video foyi tɛ taa k'aw da. O t'i ɲɛ fiyewu f'a ka notification like. Alors n b'aw fɔ o waleya ɲumanw na, n bɛ sɔgɔ ka aw hakili jigin k'an ka kalan bulon caman bɛna ɲininka k'a fara, ayi ne ye fɛn min daminɛ o tɛ fa ko ye. Ayi o tɛ kɛ ten. Ko groupe ninnu fara, ko kalan bulon fara, ko jɔra wa? A tɛ jɔ o, a daminɛna jɔ fɛn tɛ. Maa o maa bɛ fɛ ka yɛlɛ Ensemble pour réussir sanfɛ, bulonda dayɛlɛlen don aw bɛɛ ye. Tɔgɔsɛbɛ sɔngɔ 1420 ka fara 2 mois d'avance kan, an b'a fɔ de dɔrɔn ko tɔgɔsɛbɛ sɔngɔ ye 2000 darisi 320. A tɛ komi kɔrɔlen. Kalosara tun bɛ darisi 460, ayi a tɛ tɛ belen, a kɛra le darisi 600, 460 tɛ belen, 600 de don. Alors n'a sera ka yɛlɛ groupe sanfɛ, wala a bɛ nimisa mun na an ma yɛlɛ joona, ni lara fɛn min na o de ye o ye. Ayiwa an ɲɛnen bɛ ka groupe wɛrɛ dayɛlɛ, o tɔgɔ de ko savant en privé. Savant en privé sanfɛ tabdilu ni tasrifu ani zulumaniyaw, samiru, batuta, Ala tɔgɔ minnu hali ni nɔgɔ b'a la n'i b'a kan ka ban o b'a fɔ ko cɛ fana ye moricɛ dɔ ye. O de bɛ tilan yen. O tɔgɔsɛbɛ sɔngɔ ye darisi 6000, a kalo sara kalo bɛɛ darisi 2000 de bɛ sara. Intéressé olu bɛ se k'an sɔrɔ n ka WhatsApp sanfɛ, n bɛna numéro bila komi aw caman bɛ n ka numéro dɔn ka ban.
n'aw mako bɛ o yɔrɔ la aw bɛ contacter n ka WhatsApp sanfɛ n'Ala sɔnna a ko bɛ tɛmɛ cogo min na ana b'o kalama. Video duguma dɔrɔn a y'a filɛ a bɛna numéro sɛbɛnni ye. Alors ala tɔgɔ bɛ baara cogo jumɛn n da bɛna se o de ma k'o ɲɛfɔ aw ye. A bɛna nasibɔ taara foyi taara a bɛna ka waati min de ci papier kan. Papier den 3 a b'a kelen ci a kan. Parfɛn sunan dɔw bɛ an b'a fɔ a ma ko mustaka a bɛ mustaka ɲini k'a dɔɔni bila a kelen bɛɛ kɔnɔ k'a mɔrɔtɔn ka tigɛn dayɛlɛ tigɛn ci k'a kisɛ bɔ a kɔnɔ tigɛn foroko ni i bɛ ka waati min k'a kɔnɔ i b'a datugu i b'a siri tigɛn faraden 3 nin kɔnɔna i b'a kɛ ten a bɛna baara tile 3 le don fɔlɔ min i bɛna wurudi daminɛ i bɛ tigɛn kelen ni papier ni mustaka meleke ni ɲɔgɔn na i b'o bila takami kɔnɔ a sisi bɛ wuri i bɛ sɔrɔ ka nafila kɛ nafila min ja i bɛ sigi i bɛ dugawu kɛ i bɛ wurudi kɛ i yɛrɛ ye i bɛna ya Allahu wurudi 13 ani siɲɛ 60 ani siɲɛ 8 ni wila i hami yira Ala la i k'a mun ɲɛ na i b'a kɛ ten sini i b'a kɛ ten sinikɛnɛ a tile 3 tɛ dafa fiyewu i ye ŋaniya o ŋaniya ta ka ɲɛsin Ala ma i ye laɲini o laɲini ɲini Ala fɛ wallahi n'a ka diya Ala ye i b'o laɲini sɔrɔ bi tɔrfatu ayunun ka kɔn tile 3 ɲɛ n ye nin d'aw ma faasi Ala kama a kira kama i k'an bɛn don wɛrɛ aw salamu alaikum.